Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alemebao ani yantuma ayaw bismillah buna adamadenya ani yirwa arajoso HDFM donkebaru kene kanana bi dongbar kunnafoni bakurubaw filɛniye tile 16 bara minnu donna an ka jamana kɔnɔna na waasa ka se ka gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔ kɛlɛ ka bɔ musolakaw ani bogotigininw ka o bara hukumu kɔnɔna na min ye kalanbulon dayɛlɛla ka ɲɛsin kunnafonidilaw ani maa minnu bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ waasa u bɛ se ka u dɛmɛ kunnafoni carili la an kumaw kan bi dongbar kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye ɲɔgɔn dalajɛ belebeleba wɛrɛ kɛra Bamako yan nɔ waasa ka se ka jɛrɛ kɔni kɛ ka maaw la faamuya musolakaw olu bɛ se ka tanga cogoya min na musow ni cɛw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka damakɛnya hakɛw la an kumaw fana kan bidonba kɔnɔna na ninnu de bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunkun nu ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na aw ye a y'aw dan sen donkubaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de Mankana. Tibarikala ayaw bismillah kokura dongibaru kene kanana ina fa ambura ka fo kunnafoni daminɛw la cogoya min na tile 16 bara minnu donna an ka jamana kɔnɔna na waasa ka se ka gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔ min ni o bɛ taa ka musokalakaw kɔni sɛgɛrɛ o bɛ se ka dabila cogoya min na o hukumu kɔnɔna na min ye kalanbulon dayɛlɛla k'a ɲɛsin an ka jamana kunnafonidilaw ani maa minnu ka wulikajɔ ka bɔn bɔlɔlɔ sanfɛ olu maaw kɔni ma min kɔni nun donna ONIFAM ani ka taa se ECAP Sahel maw olu de jɛra ni k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka ni kunnafonidilaw ka kalan kɔni dayɛlɛ ka ɲɛsin u mɔ min bɛna kɛ tile 3 kɔni kɔnɔna na waasa u bɛ se ka kunnafoniyaw kɔni caman sɔrɔ u k'u se k'u taabolo kɔni dɔn bɔlɔlɔ sanfɛ u bɛ se ka maaw la faamuya cogoya min na gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔ u bɛ se ka ta ka bɔ musolakaw ka cogoya min na o baaraw ka se ka o kɔni bolo da an ka jamana kɔni kɔnɔna na waasa an ka se ka faamuya sɔrɔ ni kɛnɛ belebeleba in kan an ka jɛ ni ka Amadu Jalo ale ka kɔrɔfɔw lamɛn ni ale bɛ baara kɛ ECAP Sahel la ale ka baara ɲɛsinnen don min ye buna adamadenw olu ka hakɛw damakɛɲɛni ma. Bi lajɛ in ni tile 3 baara don n'a daminɛna bi a b'an ni ONIFAM ka bolo di ɲɔgɔn ma ko fɔ o hukumu kɔnɔ n'an ye les 16 jours d'activité n'an b'a fɔ ma tile 16 campagne min bɛ yen nɔ walasa ɲangata min bɛ musomanninw ni musow kan walasa ko o kɛlɛ o hukumu kɔnɔ ɲinɛ thème bɛ boli tous unis contre les violences numériques donc violence numérique o ye ɲangata minnu bɛ na bɔlɔlɔ siraw fɛ donc bɔlɔlɔsiraw baaraba dɔw ye kunnafonidilaw ye donc hukumu kɔnɔ a ka kan an y'a ɲini k'a fɔ an ni kunnafonidilaw ka tile 3 masala kɛ ka ɲangataw bɛ sɔrɔ cogo jumɛn bɔlɔlɔsiraw fɛ o hukumu fana kɔnɔ olu fana ka se ka kɛ laselikɛla ɲumanw ye walasa ka kunbɛnni kɛ nin ko ninnu na an balimamuso n'an balakaw n'an musow walasa o ɲangataw kana t'u sɔrɔ donc o de y'an ka bi lajɛ in hukumu ye laɲini min b'an na an y'a fɔ cogo min tile 3 baara don an ni kunnafonidilaw de don u bɛ baaraw kɛ a caman bɛ baara kɛ nɛgɛjuru siraw ta sira fanfɛla n'a b'a fɔ olu ma blogueurs ni influenceurs donc a laɲini ye de ka an tile 3 baara in kɔfɛ an ka se ka messages élaborer ka se ka messages dilan ɲɔgɔn fɛ ka se ka kunnafoniyaw dilan ɲɔgɔn fɛ minnu kunnafoniya minnu bɛ se ka jɛnsɛn walasa n'o bɛ se ka kɛ sababuya ye maa caman bɛ se ka nɛgɛjuru sira kɔlɔlɔw kunbɛn cogo min n'o ye jajugu fililen n'o ye message jugu fililen n'o ye kumakan jugu ye donc n'a dɔw bɛ tila ka kɛ ka segin yɛrɛ ma donc a laɲini y'o de ye donc u ka se ka baaraw kɛ n'o ye tile 16 in kɔnɔ o hali tile 16 in kɔfɛ baara ka se ka kɛ san o san parce que ɲangata wale bɛ kɛlɛ wagati bɛɛ de a bɛ kɛlɛ an ka duw kɔnɔ a bɛ kɛlɛ bɛɛdaw kan a bɛ kɛlɛ baarayɔrɔ la a bɛ kɛlɛ fan bɛɛ fɛ donc an ka laɲini y'o de ye walasa ka kɛ fɛn ye min bɛ kɛ kuda ye walasa mɔgɔw bɛ se ka tanga ma bɔlɔlɔsiraw kan cogo min. Halisa an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye novembre kalo tile 19 ka taa bila a tile 20 na baɲumankɛtɔn AMSOD maaw min ye u ka projet min bɛ ni a bɛ wele ko PASCO FI u kɔni ye kalanbulon kɔni dayɛlɛ ka ɲɛsin marabolo caman ma Mopti ani Bayangara min kɔni senfɛ fɛn min ye baara belebeleba minnu kɔni kɛra projet in kɔni hukumu kɔnɔna na ka se ka o kɔmasegi ka o baaraw kɔni kɛ fɛn min ye ni sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni senfɛ min ye u ye walawalaliw kɔni kɛ
komini segi min ni projet in kɔni ɲɛsina olu mɔ olu baara minnu kɔni kɛra waati tɛmɛnenw na ka se ka o baaraw kɔni fɛsɛfɛsɛ waasa baara nataw ka se ka jɛ ni ka olu kɔni bolo da ni kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na min ye kalanko maa ɲɛmaw ka taa fara sigida maa ɲɛmaw kɔni kan bɛɛ de jɛra ni ka sigi ka se ka hakiliw kɔni jagabɔ waasa baaraw bɛ se ka kɛ tilennenya ani jɛlenyaw kɔnɔ cogoya min na an ka kalanko ale bɛ se ka yiriwa cogoya min na waasa an ka se ka faamuya sɔrɔ nin kɛnɛ in kan an ka jɛ ka Mariam Fofana lamɛn ka bɔ Sofarakaw fɛ yen nɔ. An ye baara caman kɔni kɛ projet Faskofi fɛ. A baara fɔlɔ denmisɛnninw ka musomanninw ka kalanko. Faskofi y'an dɛmɛ o la o kɔni sira sɔrɔ kosɛbɛ parce que an ka denmisɛnninw bɛ taa école la a ɲɛma. A bɔlen kɔfɛ u y'an ka CGS former ka AEM former. O yɛrɛ nafa bɔra an kan kosɛbɛ parce que fɔlɔ an kun t'a minɛ ni ba ye. Ka kama an y'a formation sɔrɔ an bɛ ba don a la. U y'an ka maîtres fana former. An ka denmisɛnninw ka tila ka an yɛrɛ former. Ka tila tugun ka an dege service hygiénique dilanni na. Min n'an y'a dilan denmisɛn minnu ni landa kun cunu ko be école bila kɔfɛ an nana ye tugun an y'a dilan min na mana ni landa cunna min kan an b'a lasa da tigi ma école la a b'a don a yɛrɛ la a bɛ tɛmɛ a ka tila o fɛn na a ye u ka école bila dabila u ka abandon da bɔra la u tɛ some tugun parce que o kama ni min taara soto ko n bɛ taa n yɛrɛ labɛn ka na a kun tɛ sigi o kɔni dabila la u ye jardin fana di école dɔw ma jardin ninnu fana nafa ka bon an kan kosɛbɛ parce que jardin ninnu cantine bɛ école minnu na a ye école jardin cantine dumuni ko nɔgɔya et puis n'a y'a fɛnw fana feere écoledenw ka musaka caman a ye dɔ bɔ a la parce que écoledenw bɛ taa dumuni fɛn an bɛ bila école kɛsu kɔnɔ ni gɛlɛya min nana musomannin minnu se t'u somɔgɔw ye kan an b'a ta an b'u dɛmɛ n'a ye an b'u ka sakiw san an bɛ kayew san ka d'u ma an bɛ récréation d'u ma o kɔfɛ u ye cours de soutien fana kɛ école la cours de soutien ninnu fana musonin minnu niveau ka dɔgɔ école la kosɛbɛ u y'u ta ka cours k'u kunna pour que u bɛ se ka avancer cogo min école la o fana kɛra nafaba de y'an kan parce que an b'a ye denmisɛn minnu kun bi les derniers cɛla sa u bɛ filɛ ka avancer ka taa ɲɛfɛ kɛra nafaba de y'an kan an kɔni bɛ barika d'u ye an bɛ barika da la an bɛ barika da Faskofi ye hali bi hali sini Ala k'u ka ko taa ɲɛ recommandation bɛ ne bolo ka ɲɛsin projet Faskofi ma parce que projet Faskofi ye cours de soutien min kɛ a école ka dɔgɔ parce que classe ka dɔgɔ tataw ka dɔgɔ fɛn élèves de minnu fana bɛ taa cours la o fana ka dɔgɔ n'u sera ka dɔ fara an y'o kan o ka d'an ye kosɛbɛ. An bɛ taa an ka jamana kunnafoni kunkuruw la min ye Kanada jamana olu b'a la ka u ka wulikajɔ jija k'a ɲɛsin baarajugu kɔni kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔna na ni o ye ka dankari maanifin na ka da kan ko cɛ don walima ko muso don n'an ko ma ko violence basée sur le genre o de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye u ka wulikajɔ belebeleba min ye k'a jira k'a fɔ ko an labɛnnen don ka VBG ka o kɔni kɛlɛ fɛn min ye a baara ninnu kɔni nun donna Fédération nationale des jeunes filles et femmes leader n'an ko ma ko FENAGIFA maaw olu de kɔni ye a wulikajɔw kɔni kɛ ko baara kunfɔlɔw kɔni kuncɛlen min ye Canada olu ka lasigiden so min bɛ an fɛ yan nɔ u kɔni ye danaya kɔni kurakuraya a baara lawaleyabagaw kan ni ka se ka a tako filanan ka se ka o kɔni bolo da an ka jamana kɔni kɔnɔna na waasa kalanko olu bɛ se ka yiriwa an ka jamana ale marabolo caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ sigida 4 na ka taa se Wɛnzɛndugu Manden olu kɔni kɔnɔna na min ye karamɔgɔw ka taa se kalandenw mɔ ani kalanso ɲɛmaw olu bɛ se ka lakɔgɔ cogoya min na. Projet belebeleba min bɛ an ka jamana kɔnɔna na waasa ka se ka dugukolo ka se ka a segi a cogoya kɔrɔ kɔni na o projet in ma ɲɛmaw olu ka sigi ko sabanan baaraw kɔni kɛra ka bɛn tarata novembre kalo tile 25 san 2025 kɔni kɔnɔna na a kɛnɛ ɲɛmaaya kun bɛ an ka jamana minisiri bolo minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ sigida lakanani bɛsɛya ani yiriwa badabada kɔni mɔ a kokɔrɔma donna min ye Banque mondiale maaw kɔni fɛ a kɛnɛ ka na min ye gouverneur ka taa fara min ye commune maa ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen de kɔni farala ɲɔgɔn kan fo ka taa se an ka jamana minisiriso maaw kɔni mɔ waasa ka se ka jɛ ni projet belebeleba in ka se ka a baara kelenw ka olu kɔni larawe san 2025 kɔni kɔnɔna na waasa baara minnu kɛra Mopti Kɔna Yuwaru olu baaraw ka se ka olu kɔni fɛsɛ ani san nata ni o ye san 2026 ye ale baarakɛta ka se ka jɛ
ni ka o kɔni bolo da. Minisiri ale kɔni nisɔndiyara ni baara kɛlenw kɔni ye ni ka jira k'a fɔ ko hali sisan dɔ ka fara cɛsiriw kɔni kan waasa an ka sigidaw olu bɛ se ka lakana cogoya min na, waasa an ka jamana bogotiginakaw olu ka se ka u yɛrɛ ta ni k'u ka siniɲɛsigiw kɔni dilan min ye projet belebeleba ale kɔni bolo dara an ka jamana kɔnɔna na waasa maanifinw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka damakɛnya min ye kɛnɛya ko kɔni ta fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnyala cɛ ni musoya ale kɛnɛya kɔni hukumu kɔnɔna na Plan International Mali ani u jɛɲɔgɔn jɛkulu ni o ye baɲumankɛ tɔn ko FESFA maaw ye olu de jɛra ni ka kalanbulon kɔni dayɛlɛ ka ɲɛsin bogotini 75 mɔ Buguni ale Sɛrɛkili ani Selenge Kati Sibi ani Kangaba kɔnɔna na waasa bogotigini ninnu olu bɛ se ka bɛsɛya ani saniya walew o bɛ se ka olu fara u boloda kan cogoya min na donna nataw la u ka kɛnɛyako olu bɛ se ka sabati cogoya min na. Fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in a kɛkun de ye min ye an ka cɛnimusoya ale kɛnɛyako olu bɛ se ka jidi cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin kunda. An bɛ taa jamana kɔkan kibaruyaw la an b'o daminɛ Sudan jamana kɔni na ko an bɛ waati min na ko sisan kibaruya dɔ ko o bɔra ka bi ni o kɔni ye kalo 3 kɛlɛ sonsoro ni an k'o ma ko trêve ka o kɔni kɛ Sudan ale kɔni jamana na ni kibaruya kɔni lasera min ye FSR maaw kɔni fɛ ni olu kɔni ye marifa tajɛkulu ye Sudan jamana kɔni kɔnɔ ka bɛn tɛnɛn don Novembre kalo tile 24 san 2025 ni kibaruya ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla min ye diɲɛ tɔnbaw olu ka wulikajɔw kɔni senfɛ olu minnu kɔni kumana ni ka a jira k'a fɔ ko waleya min b'a la ka kɛ Sudan jamana kɔni kɔnɔna na ko o ye waleya cɛjugu kɔni ye nka fɛn min ye a jirala k'a fɔ ko jamana yɛrɛ ka kɛlɛcɛw ko olu kɔni ma sɔn ni kɛlɛ sonsoro in kɔni mɔ olu yɛrɛ ye welewelemada kɔni kɛ k'a ɲɛsin jamanadenw kɔni mɔ k'u kana fara u kan waasa ka se ka u ka jamana kɔni bɔ marifata jɛkulu kɔni bolo. Fɛn min ye Sudan jamana k'u kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ kabini avril kalo san 2025 min kɔni kɛn bɛ ka fan fila kɔni kwa da ɲɔgɔn na min ye marifata jɛkulu ani jamana yɛrɛ ka fintilakaw min kɔni kɛra sababuya ye ka tɔɔrɔ ani gɛlɛya kɔni lase Sudan jamanaden caman ma. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo buna adamadenya ani yiriwa radio so HD FM sanfɛ olu de kun ye ninnu ye a y'aw sɔgɔlen to a la ni Alaw taala sɔnna ma an na kunnafoni caman wɛrɛw kɔni sɔrɔ waati nataw la ni kibaruyaw lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HD FM de Mankana.